ni faida kunta ila tay ni ti di mama me do bisa kadleye ni anga adama garska bare min ala ni kira sona amina kira ngare kama bisa ba de tanina ma bisa ba shini sebele kala bina asban da mene o ni mami ami ni bi fe kado abdullahi togo ani batawo afle o wati balangi ni nashimbla o akara genga dese yo koro ya desera ko ay hakew hakadla wati abi fonde maka garska sofira ka fira ni misika wasa garska mini karo bala ninde anga adama banari mini munan ladombi labe ninde nere tay na bar laka ba a parfum miskudi mbal mumso yoro kajja yoro koso fembi bolo fenti bolo min bido nyin kele nyini ta e ka ble ko al nasro miliyar bi bolo ko blangoro kamana tigwa o ni kinyo bi ambolo ni bi kinyo na ansigi da kalonga de meni kinyo bi ambolo fayda kunta bolo ni kinyo doy adama banari mini munan lado ni musko bi bara ni yeni soro bi ka watike annafalani mi fen fla di don ala ka kanu soro ka garska soro no wori afle o ko no fundo ka fo kana ka yana ko fo ka ta nafadi bi ni amma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh